ni nyemmin nyininka ko yala ni mugo fatura aka qur'ana kalambaga do wele ukata qur'ana jigaye o bebewa ni nyebidiya de lesirita la dinala ko banni kera ka mugo fara nyon ko kata qur'ana kala atebe cheikhul islam bunte ma ko achogo ya fulabe na ya soro munum beta qur'ana jigi karamugo munum beta qur'ana jigi ube sarade wori de be doma kon ni nya haramu ye doni ke ba majabin nani be bolo parce que qur'ana da boray ka kala ka baraji ni ala de fe qur'ana maddo ika kala ko e ka sarana ye jinya kono qur'ana be kala de ka sarani ni la garade ni mugo moye qur'ana kala pour ka sarade nyini ni ka kala ye jinya kono baraji te e kala ina janko na suin na fayre e waye wori min mina ya haramu mina ye sarami mina qur'ana jigila qur'ana kala ye haramuna kalam be ke ka baraji ni ala de fe qur'ana te kala ko mugo ki sara kala ina u konni mbala konni sosolite ni na donu kiba bolo ni kala na puri ka sarade o tebbe o ye haramu ye ni mugo min tara ke fu yere de nka mugo bana karamo wole ka qur'ana jiga ye fu o ye bidiya le sirita la dinala cide amba kadija to fatura cide nye cide ka demuso sababe fa nani do sababe fatura nye hamuja fatura cide nye don nyame ko cide ndella ka qur'ana jiguye don della ka me ko sebo ye qur'ana jigi ka bal masru munun fatura don nyame ko tabina uyake qur'ana jigi ye bidiya e puis doni ke ba ko ka karamo wore ka qur'an tilani nyogon ce nimbe hijibu kelen kala nimbe kelen kala ube nimbe fulaka nimbe ma qur'ana jigi yo qur'ana jigi li yere de bata suratul fatiha ka kara nyogon dafe kata fo wannas iye qur'ana jigi nindela me au ka qur'ana tila nin kan yoro kan nin kan yoro kara ko bo ko le nyogon na ko qur'ana jigi ama qur'ana jigi te e puis bidiya de do lesirita la dina kono subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka